ne kana ke bingini fani yɛrɛ mais min kun y'a diya ye dɔrɔn o dɔgɔkun kelen pe dɔrɔn a ka fɔ ko bingini ka du filɛ nin an bɛ nin bɛɛ la cɛ barika bannen den n'o ye Palmaire barika bannen den a bɛ t'i jɔ k'a fɔ ko ale fɔlɔ ka so de bɛ jɔ muso ta ɲɛ nin tɛ ɲamɔgɔdenya ye i fɔlɔ ka so bɛ jɔ muso ta ɲɛ e ye mun de kɛ nin ye ɲamɔgɔdenya de nin ye ɲamɔgɔdenya de hali sini a dimi bɛ ne Morgan na fɛn kelen min ye n tɔrɔ n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ o ye nin de ye quoi Marambaga du kun bɛ jɔ don min na k'a bila une semaine a kun ka fɔ ko bingini fana ka du filɛ nin ye an bɛ nin bɛɛ la Fugari den bɛ ka t'i da fɛnkɛ sanfɛ dɔrɔn i kun b'a voyage banbali den min na i ma sigi ju sanfɛ Bamakɔ i kun b'a Fugari denya voyage min na i ma sigi Bamakɔ i ma sigi a Fugari denya wari t'i bolo foyi foyi i bɛ ka muso ka wari ta k'i bɛ fɛnkɛ la furuko dɛsɛ tɛ koyi billahi comme ala y'a kɛ dɔrɔn bingi jarabila e la dɔrɔn sinon bingi kun bɛ se ka cɛ sɔrɔ cɛ min bɛ se ka furu Kayi kɔnɔna na Kayi ka denw bɛ sɔrɔ minnu bɛ bingi fɛ furu la billahi a kun bɛ se ka dimi bɔ a kun bɛ se ka dimi bɔ mais Fugari den kana k'a fa den kɛ Maramba ye jagoya ha cɛ nin dimi fɛn kelen min den ne Morgan tɔrɔ n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ fɛn kelen min ye n tɔrɔ n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ o ye nin ko in de ye Marambaga fo ka n sa ni tɛ se ka bɔ n hakili la Marambaga du bɛ jɔ don min na k'a bila ko Marambaga 3 étages de filɛ nin une semaine bingini fana ka so ka jɔ k'a bila n'an bɛ nin bɛɛ la barika bannen den bɛ t'i jɔ de ko muso ka du tɛ jɔ ale ta ɲɛ muso ka du tɛ jɔ ale ta ɲɛ parce que ni n ko n t'a fɛ bi a n'a denw mɔgɔ wɛrɛ tɛna ta bilahi ni ko k'i tɛ bingi fɛ sini mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ Kayi minnu b'a fɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ sɔrɔ Kayi minnu b'a fɛ k'i ban ka muso k'i ban ko muso ka so tɛ jɔ e ta ɲɛ jɔn de b'a maloya kɔnɔ sini n'a lagosi kɛra sini e bɛ lagosiya fɛn kelen min tɔrɔ n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ o ye nin de ye n tɛ bingi fɛ dɛ n tɛ bingi ne ka fan ye dɛ je suis pas fan de bingi mais il y a quelque chose il m'a que si moi je vois que k'a fɔ ko bingi y'a kɛ quoi hali ni man disi gosi n'a ye a bɛ se ka n kunna n bɛ se ka nisɔndiya n'a ye dɔɔni quoi n b'a fɔ an ko vraiment karisa ye baara kɛ o fana ye n bɛ se ka fɛn kɛ quoi mais o kɛlɛ kɛra réseau sanfɛ hali ka se ka taa so dɔ ko bingi man ka du fɛnɛ an ma se k'o kɛ cɛ Fugari den kun bɛ panpan ko tabu segi n'a ma fɔ Amérique a b'a fɔ Cameroun n'a ma fɔ Cameroun a b'a fɔ ko Faransi a b'a fɔ ko Faransi n'a ma fɔ Amérique a b'a fɔ ko Faransi han hali sini n b'a dɔn fani dusunta minnu bɛ nin dimi tɛ aw la ko ni faden min ka di fadenya la réseau sanfɛ aw b'a dɔn fadenya ka sama réseau sanfɛ min ka di i b'a dɔn ni faden ye koba kɛ i fana ka koba kɛ o de b'a ko diya sa mais e faden ye pɔgɔ sɔrɔ i la siɲɛ fila e bɛ se ka koba jumɛn de kɛ tuguni e bɛ se ka koba jumɛn de kɛ tuguni e bɛ se ka koba jumɛn de kɛ tuguni e fadenya cɛ ni muso cɛ o tɛ Fugaridenya ye muso ni muso ka fadenya sama o ka di a fɔ ni bingini fana kun taara so dɔw kun jɔ Marambaga fɛnkɛ wagati dɔw fanu kun tɛna a ka fanu kun tɛna motiver ka du wɛrɛ jɔ k'a d'a ma mais Marambaga n'a ka défi lancé fo ka muso Marambaga ye défi lancé fo k'a décourager a décourager la défi ko la yan a ye défi lancé fo k'a décourager mun de y'a décourager a ye défi lancé ani mɔgɔ min cɛ o ma se ka défi relever aw bɛ taa bin jija kan défi lancé len don aw ɲɛkɔrɔ défi de sera ka relever Abu Sikone de ye Mariamba furu mais Mamu dɔnkilida ye wagati de Mamu n'i ye dɔ kɛ dɔnkilida la i jija ka se ka so dɔ jɔ i yɛrɛ i ta y'i ka nafolo ye Mamu ta y'a ka nafolo ye pendant ce temps Bilakoro kun bɛ wuli n'a ma taa fɔ n ye couche san Turki n y'a tɛ girin bazin dɔ commandé mon kuyi wayi barika kuma tɛ bɔ i da i ye o ye barikantan kuma de bɛ bɛɛ da i ma deli ka barikala kuma tigɛ i da kɔnɔ i ma deli ka barikala kuma tigɛ i da kɔnɔ i nana yan k'i bɛ taa Bala Jabate jaabi Bala ne ka ko digilen b'a la an ye Abidjan palais e kelen de la ka concert kɛ Côte d'Ivoire e Palmaire kelen de la ka concert kɛ Côte d'Ivoire i kelen bɛ taa Amérique hali mɔgɔ 5 b'a fɔ ko Palmaire a bɛ di hali mɔgɔ 5 b'a fɔ un profiteur e nin ko in digilen bɛ ne Morgan na n b'a dimi bɔ a dimi Palmaire an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ don min na bingi ka du billahi n'a sɔrɔ i y'a nafolo dun i b'a sara de lahara tɛ an ta bila ko lahara i b'a nafolo sara diɲɛ kɔnɔ a Fugaridenya tɛ mari fo bingi fana ka étage jɔ de fo 4 5 fo bingi fana ka 5 étage jɔ de n'a ye sɔrɔ Palmaire ala deli ne Morgan kana taa Bamakɔ dɛ ATT bugu tɛ a
ATT Bougou 1800 logements ni nununta. Aouté ATT Bougou de. Basité. Ala de ne morgan ngana ta Bamako de. So ne tra Bamako Palmer. Il ne morgan ante kisi nyogoma. Ala foko bingini balma to ye fuwaru wolu to kuma de. Mais bilay Palmer il ne morgan ante kisi. Ni ne tra Bamako ni ne morgan kisi nyogoma ka fo matu. Nan kisi nyogoma ka fo matu. Bingi balma to kuma o ye fuwaru ye. Ne tenta to alama. Ibe bingi be étage de fara foko bingi si étage de jo. No ma ken dusu de sumaya de. Bilay no ma ken dusu de sumaya. Afuka den ka muso ke ye ko fulay. Bingini bisa mone jumande bo an bama an kay ga dewna bingini bisa mone jumande bo atsa mone bo tugunu. Étage 11 bilay na ma ota étage tani kele 11 étage iba jo kadi bingima. Ni be bana min ke barake de. Bilay ye dimindo awna. Kaun kay ga deunta kange fuare kaun kay ga deunta kaun bla kofe asola edela. An kumbolo kambal ma muso bina étage de jo étage 3 étages 4 étages an kumbolo kambal ma muso kumina hôtel ou de jo Bamako avec foko hôtel mako bingini nga hôtel flene a bingini bina hôtel de jo kay avec foko bingini nga hôtel jole flene kay afa jamana kono afa dugu wolo sanfe wolo kay mo kay bingini nga hôtel jole flene kay o ma desa ke fuar dembolo amasa ke fuar dembolo profiteur mais balala de bingi sutura yanga fembe fo ko palmer ko fefemba fo itabolo il n'a rien il chef lengi il kolge flengo sur la siade il y a pas la mala milliardaire de méta sur la siade ota ke o il est sur la siade là ne mana me ka ko sebi ko yeso tigi de ne wa ngo galondo il mona chemi bolo moi je la connais très bien Bandjougou Dante le président de la maison de la presse président Bandjougou Dante il t'a moto fone morgani on me Bandjougou Dante don fo afra i mona chemi bolo on ba don fo afra Bandjougou Dante on ba don trop on ba don mais ni ma mère so ça fait Bandjougou Dante nous mo mo mali on était secondo i mona Bandjougou Dante mi bolo ni ga école ke Bandjougou Dante bolo on ba don fo afra on me Bandjougou Dante don fo afra kuma duma ki yesetigi de galofi ye fantani kule de na fone morgan a kunti fa i para ngolo foi kunti para ngoi c'est foi kunti para ngoi ne de bafo prévu contre prévu dalo contre dalo ni se bifa i para ngoi c'est ko bisa bafo et c'est c'est kalmadu kuma do ça fait mais 3 étages et 11 étages i ba do bingini ko inkira anisi sanje ko inkira anisi sanje bara beta kalo worona be hakili bora ko suba e min dendu o bengine suba bengine mais min dendu na o tengine 10 dollars awna bingini nga sokoy billahi palme la 10 bodi 11 étages bajo ne ko kan tengene wanda ko bla fo alkiyama jodo nta ko bla fo alkiyama jodo kana bingi ta ke ko fla bingi ka ma fa de na tuna bingi ka ma fa de na tuna musabu suma ko musabu mara ka 3 étages nga ampuli mene liere be fa be fe bingi nga Amérique bingi nga ta France bingi nga ta Côte d'Ivoire bingi nga ta Mauritanie bingi nga ta la Guinée et amasera ali hôtel jo kay konana depuis 2022 kuma la fongo bingi bina hôtel jo e masera mon a bingi akuma tise ka fo ni an kay ga deunda de kan kantie ni ne ma obladron billahi me crise piqué tellement ka dimi nga bo me crise piqué quoi wallahi billahi a dusuka si tise ka fo madame 3 étages jo domina o dogo kun kelen pe bingini nga 6 étages wuli radio étage wori ko wuli rojo o de kuma mone bo sa ah mais ma de ça et de ça mone bo awna e masatala et de ça mone bo pew wa kelen sokoi ni ya yenya bla foni sara foni ya do me ye kati ye étage nani jo ni ya jo do me be bombi tanu me bo ki féliciter iba kele boy billahi iba kele iba dimi bodi ma ya étage jo boy ibe maraba azaya fini sama seku yeso jo gadi azaya ma sama seku yeso jo gadi azaya ma Bamako azaya ga du jole fle Bamako du kuntru ka ta ka dama sama seku hala kuma make rezo sanfe sama seku yeso kontru villa kontru ka ta ka jo gadi azaya ma Bamako konana sama seku yake azaya be Bamako aga du be
o ma kɛ a ko kɛra dimi ne mana bini fɔlɔ de k'aw de bɔ ko ka taa ji jama sanɛ k'aw de ko k'aw bɛ mala gosi lagosi yɔrɔ de mala lagosi yɔrɔ de mala lagosi yɔrɔ t'a la lagosi yɔrɔ de bɛ jija la lagosi yɔrɔ tɛ jija la e bini fan bɛɛ ye wo de ko n yɛrɛ b'a mɛn la quoi ko k'i ye dɔnkili da ko k'i ba ye ko ka worokiya ko ka an ka musoba ɲɛ ji cɛ ne b'a fɔ ko kalon don wallahi billahi k'i ye dɔnkili da ko ka an ka musoba ɲɛ ji cɛ worokiya ka ten bini ne b'a fɔ ko kalon don billahi bini ne b'a fɔ ko kalon don o musa wɛrɛ ko gɛlɛya de y'ale bila ka dɔnkili da o musa wɛrɛ ka histoire la a ko gɛlɛya de y'ale bila ka dɔnkili da k'a ka musoba fɛngɛ Musa wɛrɛ ka histoire tiɲɛ don nkalon t'a kuma la o gɛlɛya kelen min Musa wɛrɛ bila dɔnkilida la a ye hôtel jɔ hôtel Wasolo a ye taxi fɛngɛw bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ e ko k'i ye musoba ɲɛji cɛ Kayi e ka dɛsɛ ka hôtel jɔ k'a fɔ ko hôtel dɔ fɛnɛ bɛ Kayi kɔnɔna na ko Bini ka hôtel e ko k'i ye musoba ɲɛji cɛ e kana dɔnkilida kɛ i ka fadenya sama i ni maa dɔ cɛ aw bangebaaw bɛɛ kun bɛ quartier fila sabanan Bini wa quartier Kayi Maramba wa quartier fila dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ quartier sabanan o ye Maramba wa quartier de quartier fila dɔrɔn de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ de quartier n'i sen t'a boli quartier la kelen fila sabanan o ye Maramba ninnu ka quartier de aw ka quartier ni ɲɔgɔn cɛ so fila quartier fila dɔrɔn de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ sabanan o y'aw ka quartier e kana ka fadenya sama i n'o tigilamɔgɔ cɛ o tigi ka tila ka étage saba wuli k'a jɔ e ma se k'o ɲɔgɔnna kɛ k'a kɔrɔmuso ta k'o don avion kɔnɔ ka na n'o ye Faransi k'a woloden fila ta k'u don avion kɔnɔ ka na n'o ye Faransi k'a woloden ta ka taa n'a ye Makan Bini Musa bila ka taa Makan mɔgɔ minnu bɛ du kɔnɔ Kayi olu fana bila u ka taa hiji kɛ Kayi u ka taa hiji kɛ Makan u tɛna f'i ye dɛ ne mɔgɔ b'a fɔ video la mɔgɔ minnu bɛ famille bagan kɔnɔ Kayi u bila ka taa hiji kɛ u bila u ka taa hiji la u ka taa imura kɛ i fana ka mun de bɔ anw na sa i fana ka dimi barikala ko dɔɔni kɛ quoi i ka dimi bɔ anw na dimi bɔ anw na sa dimi bɔ anw na caman bɛ kɛrɛ bɔ i kun réseau sanfɛ Bini bilahi u t'i ka histoire dɔn n'i taara mɔgɔ k'i ka den ta ko Bini ka histoire fɔ o bɛ se ka mun de fɔ n bɛ min don réseau sanfɛ n b'o de fɔ a n'a réalité ye min ye i bɛ se ka fɛn fɔ la i tɛ se ka fɛn fɔ la i tɛ se ka fɛn fɔ la avec la réalité qui se passe à Kayi i tɛ se ka fɛn fɔ taa Gawo ka den dɔ ta min bɛ bɔ Gawo kɔnɔna na ko dɔ fɔ Bini ka ko la n'a ye min ye réseau sanfɛ a bɛ kuma o de kan a bɛ kuma o dɔrɔn de kan sinon i y'anw Kayi ka denw da de k'an kan tigɛ Kayi ka den bɛ da k'an kan tigɛ Bini e anw Kayi ka denw da de k'an kan tigɛ bilahi Alahu akibaru aramata mun ne ma se ka Maramba bange bɔ Kayi dɛ barika sugu dɔ Maramba la i n'a fɔ den min bangena Kayi dugukolo sanfɛ barika sugu dɔ b'a la e masata nin den sugu in de ka di ne ye quoi nin maa sugu de ka di ne ye nin mɔgɔ sugu ninnu de ka di ne ye mais ka nin ta ka kɛ lasi ye ka min ta ka kɛ lasi ye ka kɛ fugari ye ka ala ni cɛ aw caman ka wuli réseau sanfɛ ko denmisɛnnin furu ka di yan n bɛ furu bilakɔrɔ furu ka di yan bilakɔrɔ furu ko fila dɔrɔn de don koyi ni bilakɔrɔ y'i furu dɔrɔn kɛsa sɔrɔ a b'a sago de k'i la i bɛ sɔn a t'a dɔrɔn de ma i mana furu bilakɔrɔ ma kɛ ni i b'a to a b'a sago de k'i la tu n'as pas de choix ni ko k'i b'a ménager dɔ bɛ na a b'a fɔ n bɛ n ka minɛnw ta ka bɔ i ka so kɔnɔ n bɛ n ka minɛn ta ka bɔ i ka so kɔnɔ n bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini bilakɔrɔ furu bɛ tan de o ka furu bilakɔrɔ ni maa furu bɛ tan de ni ko k'i b'a ménager dɔ bɛ na n bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ n'a dimina dɔ bɛ na a b'a fɔ k'a b'a i ka minɛnw cɛ ka taa ou bien ne bɛ taa ka bɔ i ka so kɔnɔ e de bɛ tila k'a fɔ ko non i jɔ n k'a to yen n ye nin kala ne taara sisan o d'a man di n na bilakɔrɔ furu bɛ tan de les mariages de bilakɔrɔ de 30 ans de 20 ans là c'est comme ça non bilakɔrɔ furu bɛ tan de ni ye panne ka t'i jɔ ko Bini ka so tɛ se ka jɔ f'ale fɔlɔ ta de ka jɔ pendant ce temps Maramba ka 3 étages jɔ Bini ka so tɛ se ka jɔ f'ale ta ka jɔ parce que Bini furula bilakɔrɔ de ma Maramba furulen bɛ Abusi ma Abusi o Maramba n'a y'i ja i ka so jɔ mais n ta ye k'a fɔ Maramba k'e ye nafolo ta ko ka kulonkɛ de k'a la Maramba i ka nafolo kulonkɛ tɛ k'a la a tɛ ka du jɔ o ye ka droit de e t'a fɔ ko Bini hôtel jɔ dɛ e t'a fɔ ko Bini du jɔ dɛ e t'a fɔ ko Bini étage wuli dɛ mana mɔgɔ ma barika ma mɔgɔ barika bannen k'a ka palmarès de bɔ diɲɛ kɔnɔ un bilakɔrɔ qui est plus las au Mali c'est Palmer
un petit Blacro qui place au Mali. Ni petit ni do. Blacro lasile ni do. Ayi ni pas le droit. Ani bibi ka fu ça. Ouais de mon ko ma vie. Mon ba ko ma vie. Blacro lasile Mali ko ma ni onay. A flam bela ko lasile tout là. Ana flam be do la da sidiki nu. Sidiki nu do ni do. Qui doit se dire que 2014 a betara gato ma budget ni talibi ni fengeno a betara gato fuken 2014 mo generation ni hari aji na aji ne ba mo ba sani ni yebi 2014 le mo kibe do la da ni mo mi olu be sa woro fa bi usa spectacle ke fambe fe spectacle usa ke fambe fe bini la billahi ni 2025 bana ka so palme si étage jo ka di bini ma bini tara kai palme ne dalo iba sinjila kiye ke ta de halala ita kai palme ni dalo iba sinjila kiye ke ta de halala ita kai ni ma bo kai ko na la ugi jugo si ka fuma tu be ma bo kai ko na la ugi jugo si ta kai kafwa dia ka mono do awna kiba binga du ka desera ga wata zo ya fe kata ameriki ka desera ka ti etaji jo ga binga mama ba du bolo do na binga du ma bo in semaine palme ni dala do basinjila kiye ke date fona so baye galon da ifana de sino ta kai ne ke date halala ta kai ni ma bo la bo kai kason ni ma bo la bo ki du ko sika fuma tu ni ma wala bo kai kason ku ri jugo si ka fuma tu kason ma de mo na bla an ma ke danga de kason ma de mo na bla to ma ke danga de ni de ta kai ibi sa bini ke lem la ta ke me la ta ibi sa ta kai ati jo ibi sa ta kai kason ka ke be jo bini ma famille la ibi sa ta ki jinya jo la famille baga kai kason ke be sa jinya jo olu nya la palmer ibi sa jinya jo nya la ibeta munde famu ay bini bla kata de munde ma sa kata e bisa ti nyejo on yala e bisa ti nyejo on yala kai kaso aka kati e bisa ti nyejo la famille baga no kai kaso fuar dingala ti sa ka jo ima se ka che o mosi mamba du bo domina palme ko bini commencé à quatre étages jo étages nani ni ma mai saba jo bini nga nani jo ni ma mai nan do bini nga woro jo parka bane bini de sa hara ka étage jo e saba bula e bisa ta kai ka son palme ke bisa tinye jo on yala ko mati burange ju go si mata kai ni ta kai ka son bla palme ambi ju ci fiere be buli ni mata ki ga samara sengela de rafa matu ite kai ga dendo les kaijela kai ga den ils ont kai ga den sont fait bela jelema kaiga dembe son fait bela jelema ni mata ki ga samara sengela to ko mati burange jugo sama ama ko jugo dege mati burange bugo ama la mala ko dege ane dalen do ba singila ta kai kason ni tra kai na duni 600 keni ngamali passeport ngulu ni ma sa ta di bomoko aéroport la ni ne mo kana ko palme tra kai kason masi no ma ne mo mentina wa yefo zo ni be nga bieta meta jigi Sénégal mbe do duguma sirafe Sénégal dibo kidira diboli same Bamako kai same ni kai che tout près gidron kelen de do mo ba sira fone ya ay mo ba Sénégal sira fone ya e bo Sénégal do be na diboli kidira ni fengete tout près e bo kidira do na diboli do ibe na same sira village ni do be kai ni dibolje jamais ibe na yendo après même pas 3 heures de temps kabo kai ata sene diboli amaja ko sobe amaja ne de ra ko ta kai nami ju gosi kai kason ga fama tu ki banga muso toro fla sa so se fanden kelena nous les kaisen an kai go be ga ngini de bini nga se ka avenir do glan a denw musa ni bala o ga avenir ga fenye quoi palme be ga avenir glan toro fla sa so se fanden kelena atsa to palme be ga avenir ni jagwa bini be jale ta bini ta keni ale be je obode bini be jale ta kode ale ta keni ale ya fara oma ale ya fara tama
baba ni kuna numbe bu halala du kono bi fati ko ate nu nayni jabate nu be bu halala du kono bi nti ado na kenda ndale ma hani bingini sojo sini hani bingini sojo sini a papier nu avec palmer to de la en cas do na nu fenga do ba ko so bale to de la tellement que oh me da ya wala bingini ko ni ani ni du ko ina ko no me kuma do ben du soutien trop ni mo me kuma nu wa du ko la ben du soutien parce que bingi yang kai ga donda kan kan tike bi yang kai ga donda de kan kan tike billahi yang kai ga donda kan kan tike kai ga den ka ke bobara mungu flai kai ga den ka bloko fe na fo bobara mungu fla ayra bingi de la sino kai ga den maketa kai ga den fe kara donda la ya be abe monebo ibo wa fla hala du kono sa ka du jogo umudilita ka dujo ka yeleta la demuso ni fila bange ala ka sidani kenya dama umudili iba be kila kan denga dujo kabla aye muso min furu bingi mbado trebe nene saturu kasoma dente nene te kasoma den masa palma bingi la dujo de nta kuma bla de santangi na ko fe ni ne ma ko bingi ka kati etaji fle ni akuma bla ka fomatu ni mara ba 3 étages jo e be 4 étages de bingi be 4 étages de jo o de be monebo o de ba ira ka bo bingi i bora abusi furula itara furu mina i la fialendo mais bora abusi furula e la fialente hali ka se ka 3 ay ni avu palmer pa ay nga video ta wadi palmer o be ni be nga video kono ni e den ta kai ni e den ki e ki ta den halala ta kai ni e keita den halala ta kai konana ni e keita den halala ta kai konana asila no ke on ta kai ate coin alors la famille moi je vous laisse une heure c'est les 054 merci beaucoup alors du coup jida kana mo jabisa ne mala jida ke bo ko man ma jida ndu sube tin trop kana mu jabi